nam ko ibana isala si ko muso dela nam walma do muso dela ko yerata aha eta do ko tuma dola aba bi tay mbe fa ka fu bulo heu ibiga mi wolo ki muso di nam bita wallahi ubte slayate de kiliya de bi ala ka so saballa an muso flana bi che ku na bana nam ke garta bu fu wallahi accident tamu bo ga accident aha abete fawara ay a chamo hamala ko noele ha muso flaya bile ka nyon dege nam subbe ke delli ni ngi fa du jara ay ñok mu ne ta ko baraka ro ñe bele ko bi ni ngi fa allah muso bolla hagli bi ko suya aha ndage todi ñe be tra bele ay todi ngare ga du ko ka flere ayya muso ro ki me du ka kulu nam aha na choro ka ko de ta ko non o mo tay ñe do be chola ka muso to akemo ire ngare ala ko la ko bala aha nga zuko ju bala de ha won tendre allah akbar wala mo bi se ka sa ko bela nam nga aha so be tala ke ala ka huna ja amin namoro bismillahir rahmanir rahim nam amanga kala demne ni ala to barka may kaka dave mamu ala mi ay jeeni na lo bole tigi aha ani la ara ine krengra ni masa ngare anya zizina ala to barka may nam ala mi bunya masa aha sebe masa nam ani kalangenya masa ke ambala gaw aha aya janna jugula allah akbar fu ngare kero be nam ale de ko ate muso fu fu ata jewuli ha ko ko musulman de ay le munana ke aha anana muso do ye o masa do nam de muso aha aya ye che la o muso inkan ke no ye dini bay aha ako a ngo muso mai nya na ko muso ke muso ha ko mo defu allah akbar ngare bo ale re masa ke hayya ayo masa ke defu ka taga yorola nam ko deni bakay aha de na kere toro ka tunu ha ka gwabulu allah kara toro dai ngare o kera mina ay letri sebe nam no e pataki aha ako masake nam iburange do no e masake kasai aha le ku yi demuso furu nga biga furu bana peu nta feble nta fashini furu bana yimi mo nyana ko allah akbar ngare ayo ke letri nam ka do furu ko kono aha ko mi masake nam so chama ba bolo so kono yi ke letri fana na ya sebe ko muso bitani so gere mi nam njana muso ngo wajana so gere ngo ayo betai aha ako so jonga solobo nam so gere do katani muso yi afasula ke o so gere la bokana hayya deni yalla so gere ka ta kleso hayya ataro ko fusa arabu ngare ka ta boso ha letri babulu o koni tremin di ifama ha aha o yelela o so khadi fuiti ke ba do mimi ne muso taro mimi ay muso muso so da juru ne ka bo nam ka gen ka tramne aha so mo so tramne na ay tison so tuche hayya ni ya gen ganyi shi muso faso ma nam to traf abada ni ya nyi shi dorama nam atai ayya so greni do ha masaga dimina kama nam koni so tara muso imbla kale ba fa amata muso imbla ba fa hayya e ko ni munwe deni ni to so zafe nam ko baba atesa aha ko abakai kana ko baraka mutla ahabai allah akbar
Sangare. O fara min ga masake ko. Nam. Ko abi ka bai. Ko su bi ka bai ka bi kai. Tiens. Ko na korgara ko. O ko le ni ya gaji. Hayya. Ko ni sai mi ka bai. Ah. Rabi ki bai. Gatola. Sangare. Le dirja. Allahu akbar. Sangale. Nam. So korgara kara bai. Ah. Sangale. Deni kara bai. Sangare. Dibile. Ay jala chola de. Hayya. Wato adu me barkaso. Tiens. Bama koy batu de. Wallahi. Ba. Ka fogo mo kala ya. Nam. Ay bodo be kanyo na ande man ma tese nyoma. Sangare. Hayya. Cheri cheti kele mo. Abada. Bodo be kanyo na ya. Ah. Oni bodo karo kasa. Nam. Min bay che shuru. Ka duguba ka do nyega ko do. Nam. Ani min banna na akme guru tuga ya fani na fe. Ah. Na do ngara nyona. Nam. Itago ko no de. Abi. Allahu akbar. Sangare. Wa muto do no da do tu ko re. Ayya. Oy kuma rere. Ado tu ko re. Ayo kata me. Ah. Kata. Fu kasawo. Ange. Ah. Jemina muto be yala su ko no. Nam. An no ma sabaranda. Ah. Fataka. Nam. Kengo ne yele ke be bo nyoro ko mi ba ma se. Ha? Allahu akbar. Bodi do wala li wala ngamado. Ah. Shi kele bo so farale. Tiens. O nungu mi ga turutu kuma bne ngona. Handra. O puto fatale ke. Ayya. Abido nyege na sabaranda tilanda do. Tiens. Wallahi. Do ba ke? Wallahi. Kasrata la. Ta be sirime ku. Nam. Fangale pane do dani yele do. Ha? Iba bo do kala sor karli. Allahu akbar. Sangare. De sigime ay wa godola. Ah. O fana be sigime pok nay. Ha? O bi poko kono ko to dugu moy. Ha? Arabi se nyarba to la katame. Allahu akbar. Mogolimba. Abina namo ku. Ah. O nam wone ni nagara kinika. Nam. Am nyon soro dugu mo. Arabi bu amba. Allahu akbar. Majini wuro da mala. Kembala. Ali furu ko ni. Ha? Ni ka ka se ka tame jawe. Allahu akbar. Ni ya ki dala kana nyimine. Ay. Akulu. Ah. Ne ni sigaka. Ah. Karo. Ha? Gale. Allahu Wa akbar. kuma se ka fo. Amoloti ku. Ni ya fo. Ah. Abi tu wadu wani chenye ka fo ka te mo ora to la ku. Ha? Allahu akbar. Sangare. Amda tra. Ba ni se ka to ne chore ke se ka mo do wodo ko do ke mo do so do mai. Okay. Ay. De do be ni ku mo ko ali. Ko al na to me no me anyo ku. Ha? Adibini mba. Allahu akbar. Kafir mafui kala. Fu ma ke. Hayya. Mo de bi la be gla khare. Tiens. Yani akawulu. Ha? Sangare. Mais eni tebe jetke na la bi o kle wolo blay. Aw tere ñu mo ka de soro kara boboy. Aya. Ena me moru fe ku ka de wole jago era papu era tutma. Mbato mani era tutma. Ku ka laje. Sangare. Mo bisu wala je. Ay. Ale de bale. O nyamne be gla khare. Aha. Temenyamse. Tenangata. Eni tebe furu sunani fardala. Nam. E daburu samanero ka bo ba bugula fo kara bunu ko fe. E bi se ka munzura ko be ke tutma. Foy. Sira kura soroli. Temenyamse. Tenangata. Aya laje. Aya. Eni tebe furu sunani fardala. Nam. E ke me ka fini biri kumola ki bi ka molo ya. Aha ne. Ala ko anga furuke. Aha. Ala kira ko anga furuke. Klabe ko anga furuke. Nam. Ifay furuke. Wa ibo furle do. Wa era nana furu. Me ke me ka fini biri kumola ki bi ka molo. Aha. Demola. Imo mola jenala. Ay. Fo furu. Aha. E bi se ka munzoro ko no ko bi se ka kubia. Ay tsira fobia. Sangare. Ade do bali ni aki to. Ba. Ne to. Ha? Dara yu ha. Sangare. E bi ka kasha. Ay aba fa kashi. Awa bulu bulu ne to. Bele. Amara chama. Ko mole. Ha? Badu. Sika fenglo. Foy. Temenyamse. Dewo de mamula pe sha do le. O sha do nenu. Mantukure. Awa de do bia. Aha. Lado furdo bi sabi. Nam. Ko mo so tali akapo. Ha? O jawe. O jago de. E muso munu mu da gila ka ko mi yiri guru. Nam. E bi se ka mu doro ne
n'o y'a sɔrɔ siɲɛ kɔnɔ o ta bannen ni tile ma bɔ a la a bɛ sɔn na ayi si do sumana hali ni tile bɔra n'o ma juguya kosɛbɛ a sigilen bɛ dɔgɔya dɛ o la muso dɔw n'a dɔw garisɛgɛ sɔrɔ a bannen bɛɛ fa bɛɛ ten papa fa bɛɛ kɔnɔmaya fɔlile la a kun haya sangare tulo b'a la ala k'an bɛ sɔrɔ amin ya n wari ko waati sera koyi aya nin bɛ la n'i mana filanan da a ma nɔgɔ dɛ ti jɛn'o dɛ ayi t'o fɛ a ye se ka ko k'i jɛ k'i pari nka cɛ tɛ fɛ ka parilen ka tɛmɛ o kan e yɛrɛ tun tɛ pari fɛ abada n'a y'a parilen dɔrɔn a bɔtɔ denkundi in pari kana kɔɲɔyɔrɔ aya a parilen bɛ taa ye dɛ a tɛ sɔn a nɔgɔlen ka taa yɛrɛ u b'a gɛn ka bugurini ninnu bɛɛ k'u ɲɛdaw la sangare n'i y'an ka musow ye ɲɛgɛn na k'u bɛn'o ko ni janaba tɛ o bɔtɔ don mais ni n ko ka sigi n cɛ kɔrɔ o ti kɛ abada gabugu finiw de don hali ni cɛ ko muso ma ko tɛ sigi e b'a ko ɲininkali ye ko nka tɛ ko ka jugu kojugu sangare an t'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ayiwa a ɲɛfɔ dɛ ni an y'i se i bɔ cɛko la i tɛ sɔn a la bilen dɛ ayi mais n'i ye muso wɛrɛ furu k'o se min i ka cɛko la o bɛ kɛ ka taa moriw fɛ yen n'a fɔ n'a baw fɛ yen ala baba ala jɛ dɛ kabini a ye musonin in da ala ka tɛ wuli ala ka tɛ wuli sangare wolofilanin bɛ bɔgɔ ten nkalon kan sɛbɛn ɲɛfɛ muso ka tɛgɛrɛ wa a bɛɛ ka don muso ka tɛgɛrɛ dɔw bɛ a bɛɛ ka don sangare tɛgɛrɛ dɔ b'o bolo ko tɛgɛrɛ daburu ma o ɲɛfɔ n ye n'u bɛ nafikɛ gɔnɛ na o b'o de kɛ n bɛna taa ko ne ka kɛlɛ n'i ye muso wele dɔrɔn ko tiɲɛ tɛ Allah o bɛ nafikɛ yɛrɛ de kan sɛbɛn ɲɛfɛ o ka fɔ taa di laban a bɛ ɲɛ sira la i b'a kalama ayi lebere ama o ka tɛgɛrɛ wɛrɛ bɛ kun woro kalama o de ye nin ye sa ko n'u ye woro kalami tɛn dɛ tiɲɛ tɛ dɛ tɛgɛrɛ wɛrɛ b'o bolo tɛgɛrɛ woma o ma nɔgɔ dɛ ayiwa o ye ni o bɛ fɛ ka cɛ kunna da o b'o de kɛ nin ye bi ye dɛ sabakɔrɔ ye fitiri wale yɛrɛ de ye sangare hali sabara ne tun b'a bɛɛ tigɛ dɛ mais cɛ ye fitiri wale yɛrɛ de ye belebele ayiwa k'a ko dɔn dɛ la femme doit aider son mari en cas de souffrance ça c'est vanté muso kan ka cɛ dɛmɛ ni cɛ dɛsɛra i kana muso furu sangare minɛn dɔw y'i dɛmɛ wallahi fo n'a kɔnɔ ka fa dɛ n'o tɛ i tɛ se ka muso wɛrɛ furu ni fiyewu ni kuma fɔ dɔ Allahu akbar a caman kɔni ayiwa a ko nin ye bi ye dɛ ko cɛkɔrɔba fitiri wale tiɲɛ a ɲɛfɔ dɛ k'e bɛ ka muso furu mɔgɔ mɔgɔ nɛnɛ ye yan ala ko an ka ta naani ni bi se ni e cɛ tɛ se n'a y'a ta o tɛ kun ye o ayi i se ye min ye o kɛ i bɛ taa alijinɛ na k'i cɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ tiɲɛ o cɛw tɛ a ye muso dɔ ma papa tɛ se ka kɛ dɛ i tɛ se fɔ wa i tɛ se ka kɛ i m'a yɛrɛ fɔ yan ayi o tɛ fɔ wɛ n'a ma tile n ko jurumi sɔrɔ ye bari sɔrɔ de ye ala ye tiɲɛ a filɛ ayiwa n'i y'an balimaw ka ko jateminɛ muso yɛrɛ tɛ fɛn min fɛ fiyewu diɲɛ na muso tɛ fɛn min fɛ fiyewu o ɲɛfɔ o cɛ ka muso dɔ furu Allahu akbar a nɔgɔmani yɛrɛ de tɛ yen sangare tɛ dɛ nka muminatu musow ni ala jɔnmusow bɛ yen minnu kɛn bɛ ka bilayɔrɔ sɔrɔ a la sangare siga t'o la muso dɔ kulubali muso dɔ ye awa muso wɛrɛ ɲini a cɛ ye muso filanan min ka bon n'a ye min ka jɛ n'a ye min ka jan n'a ye k'anw bila an kana d'a cɛ ma kɛra k'a kɔɲɔ n'a fɛn bɛɛ kɛ ala kama ko cɛ k'a minɛ sangare kɛra muso ye kulubali de ye wallahi ayi o ɲɔgɔn sɔrɔ man di mais mun bɛ taa ko a bɛ denni tɔgɔ ye ko dabali dɛ ka denni tɔgɔ di e bɛ denni tɔgɔ di i den i fana bɛ ka den minnu wolo dɔ bɛ t'u tɔgɔ di dɔ ma dɛ o na kɛ dɛ i bɛ denw ka ko gɛlɛya dɛ wallahi muso dɔ den mana bamakɔ yan a bamuso ye tafini fara ka d'a ma
أقولتا كنا قرر ما تريجي فاس وصوت لكلي نعم كل ترى بوغدومي كل دورو كل سبعة إيجا تشرو ها الله بيمسون من تاجبولني نعم سباق فرزيبا هذا بقى mugutiri fale nam mugoshi ta yake bi kono la muriya tala ka muga tala mugoshi ma boke buso yake Allah akbar furaza jawo muso keme kam bogo kala o mugo keme kono kilero don ba don na bo kala mo me nam ako ki baka fen ji ko mugo tinga ha ay fen bi ya makme ni fen ka ay Allah akbar tongare e ga dilat ke kala ka chetu nam ega na ta ni fara di de maguta ya takin ala jere hayya me do ko ni ga haya de alibi fura do bi bo ni muso mi madre ga chego ke abada nam na bi so so me do ko mu ko wara ko na ko fura do bi sila ko ne je na ga fu tace nam yo ta bi so so subhanallah barawullah do jenabi bo do ke me ga jenato nam ko ni kan so so na dara na mi so ka fara jenabu sa ko fu ko jena jana sadri jena dem me furu ko nam ala te kenama ay te kenama de jaman premier ha ni mo dem me du ko no billahi te kenama Allah akbar ngare sisa ka ko bado kera nam muso do sunguru bado na do ro la ka bi jigi de ko bara nyere ala ka fado ay yo telma fo tiara ay kuma bo mu le famu bade ba ko wallahi doktoru ko ko nam agata de faga papier takana karantiti afara willa nam ale mafu ay min de ko ala ta to don hayya abole ki mumunu nam ala fana de yake ala ka kuma no manogo sadin nalo ko be kirdo tiga tabla la harala ba kare be ga ta ko ko te jena a photo de doka karantiti bilengi nam chedo kashi mo takana kalo di docteur mo ko nyale ka che docteur yo photocopy nam mi fana yo photocopy no bina sabe docteur musu binga ngata kayla nam ale termusu chega karantiti che daga wali termusu ale suna ga termusu de alon dari nam ko mi na ka bi wuro sarare ko janga che do musu faranga nam na fa wayna ko fu na jilibi hayya wala be musu bara be black club lona do rasula abina de kana deni so raji na de che karantiti nam kabro ga chewu ajje ka be da che Allah akbar unan do rasula hayya che very bo anyala ka fo musu nyina kiben do nam musu ko kabala kan na madre ki jini bite ko nga ne piaci bine de ta che fu musu ko te che ko ka be Allah akbar ko ko disi ko fo do to ka de julita ko ka julle agelera wi musu de to bela maso atison we de julita hayya ka che julita ijando ko la ne ko sere nam ayya musu kana che fete ibi tabo fanga masgeni Allah akbar abin la ba mina sai na yi are docteur wo jabidi nam ko chein da de o kera mina musu ko no kwani docteur me jamba de la pregun ata docteur so wala la adame mina nam ko lu ka che julita ka de julita hayya olu che julita ka de julita nam joli re sabora wuce wuli nam ka musu wuli ka mu jo hayya ko joli sabala nam ko ni cey atata denyi ay wa ko ala yere madde da ni cey fara ko la ka ba wolola amma de zoro wa tsaka de zoro ko de yere ta cey fara la fada Allah akbar o di ya soro din duru be musu bulu talatiki lay subhanallah cey fula ko de nu fa Allah akbar
den dur ba bolo ha la akbar bolo kala yare kala den dur la akbar ako wa den nu va ko kuma tele tiens fana fo ça de hayya la akbar tamare aya do nya ayya adama de ni jugu khay aha sen jama mi basi bolo tiens muso ka jugu de kama nam aye cedi sega ta tiens ale be wona jugu mina dogola nam walla aye angati ne ga tela aha nete ne ya soro muso ko de jene akala nam abada ati ce so beta abada tige parce que abe mina nam abolo cebo de la aha tiga to la a cebo muso ma ko mi dingin se tele fakulla aha den durbe so kono ye nam abdo wala ne ka furu kono aha mi fe ko fa fo ye aha wala ka furu fle allah yu fa fo nam e ka furu fle aha ma fo ka furu fle tamare ara mawsa me cebo do toro ma ko wallahi ku yayi ha la akbar ko itisi ka afo mo ye ndende nam bi yere ba be itisi te la akbar ibi nyugo ala ibi itisi ka I kanu dusukun yɛrɛ tɛ ka da la abada mais dalu t'i bolo kanu tɛ fiye tamare mais muso taalen dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ la nam a ko den duuru b'i bolo hɔn e bɛ taa mun jɛnɛ a kɛ kɛrɛfɛ bi ko muso y'ale ka ɲɛnamaya cɛ nam ko o tuma ko fo ale ka a ko sɛgɛsɛgɛ de k'ale mugu silamɛ ko cɛ ale mugu silamɛ ta ko cɛ don dɔ ale don ko den duuru wolola cɛ fɛ ale la ko fo ale ka sɛgɛsɛgɛ de Allahu akbar a sɛgɛsɛgɛra a taara kɛ fɛn ye Allahu akbar gɛlɛyara ala k'an bɛ sɔrɔ amin n'an bɔra yan an bɛ sɔlli kira sanuma kan n'o ye katumani biya ye kakan mamadu Muhammadu an bɛ sɔlɔ a kan a n'a sodunke sanumu nam a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye tiɲɛ an bɛ sɔlli o kan kakan a filɛ k'a ɲini ala fɛ nam kalanyɔrɔ in ala k'a barika amin ala k'a kisi amin ala k'a jidi amin danbelelakaw y'an bisimila nam ya rabbi ala k'an kafo alijana na amin aw yɛrɛw cɛw ala ka garisɛgɛ sanuma da n'u ma amin olu minnu jɛna ni aw nani ala ka diinɛ faamu ɲinini na ala ka hɛrɛ k'a n'u ye amin aw yɛrɛw minnu y'a ka baaraw bila ka sunɔgɔw bila ka bɔ gɛrɛw na nam kana silamɛya ɲɛɲini a tiɲɛ kan ala ka hɛrɛ ka n'a ye amin ala k'an n'aw kisi amin an bɛ nafa sɔrɔ foyi la diɲɛ na kɔni wallahi ni ne bɛ yira ala la lahara tiɲɛ ni ne ye image ye ni ne bɛ segin wallahi n'o tɛ n'i ye wari sɔrɔ nam i bɛ taa don malo la walima dumuni na i b'a dun wallahi i bɛ mun garisɛgɛ don sini i bɛ kɛ ka dɔ wɛrɛ dun siga t'a la mais i ye min kɛ bi ala ko la o n'o tɛ ne bɛ a tɛ cɛ ayi sangare lahara min nimisa ko ala an kunka sini sigiyɔrɔ in na yan wallahi belebele hali silamɛya tun bɛ kalan du min kɔnɔ nam o du mɔdenw n'o denw o ni du wɛrɛ den tɛ kelen ye wasa ayi tɛ kelen anw ba tun bɛ taa kalanyɔrɔ la aw ba den ni maa wɛrɛ den tɛ kelen ayi fiyewu anw mɔmuso tun bɛ taa silamɛya kalanyɔrɔ la o mɔden ni maa wɛrɛ den tɛ kelen ayi fiyewu sabu nɔɔrɔ b'o la bonya b'o la karama b'o la wa dɔnni nɔɔrɔ bɛ y'o kan sangare belebele a ye dɔnni baara min kɛ yan aw minnu bɔra ka so ka na a se dawuda bɛlɛka o bɛɛ ye baraji ni duguya fɔ ani seereya aw ye Allahu akbar sangare ala ka garisɛgɛw foni amin ala k'an sago d'a ma amin bakɔrɔbabukaw ni ala sɔnna an bɛ bi ta in bila yan ni ala ni kira sɔnna an tɛna fama bilen ayiwa nka nam minɛni fɔlɔ min kɔni tɛmɛna n'o o ma ɲɛɲini fɔlɔ an na kɔni sisan dɛ ko ka gɛlɛn a baw mun ni banata ayiwa a ka kɔya kɔrɔ nin ayiwa garibukɛ fɔra aw kan o don nam n ma kalanni tɔw fɔ dɛ an n'a kɔfilɛ olu la olu ni fɛn min ka kan n'a susuku ayiwa nka n kɔni bɔra aw kɔ yan o don kɛra bakɔrɔbabugu la yan
dore yo wele ko kuma to den na ko ala ni nyamo ko mana nyamo mun ndoro ya mo lu de do nyamo flam na ayyo awu ne bo ni na wala zanga na ko ya bele ayyo lam so mere globala ala ka de wege ala ka gerto ko ala ka an sabo kan amin waya fatiru fana ya na fi yoyi kama kalala ya aka wala yo kuswe ayyo ni tete fumala nam nana ina nana antoro ya ak famu do soro ngare o no ka ni be soro soro mo mana ka sawu ka ni makre nam o baraji dandula allah akbar ka ka sawu ka mo kelendo ala ka dine kala nam ngare o baraji ka bo ni ka nyama ben na flasidi kabo wallahi ala ka mo ko amin ala ka sawu ka ni amin ala ka njenya amin ala ka la haraji amin ala ka na malu amin ala ka na limu amin ala ka na labla amin lamɛ cɛ min ya rabbi ala k'a dɛmɛ ala k'an k'a dɛmɛbaga ye ala kana nimisa ya rabbi an mago bɛ mina tigitigi ala k'a kan ye an bɛ sira min ye ala k'an kisi a ma kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اكفنهم بما شئت اللهم اكفنهم بما شئت اللهم اكفنهم بما شئت اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم الولازم سلطانك لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما انتم حارس عليكم بالمؤمنون الرؤوف رحيم فان تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم اجزانا شيخنا الولي سيد المختار خير ما هو اهله اللهم ارضي على الروح القوس تغلى سيدي ومولاي بقدر جلال ولا شيخنا شيخ أشاكلنا أول فقر يا ربي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين صلي سبحان ربك رب العزة يما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.